mɔgɔ min sɔnna ka marifa ta ka sariya sɔsɔ ka mɔgɔw labɔ ka jeli bɔ ka bɛɛ bin ka jamana bɛɛ sigi pendant 3 mois baara tɛ kɛ fanga kama a kelen ka fanga e ni ala cɛ ne fanga dɔ ma o bɔtɔ o bolo o mɔgɔ bɛ kuranɛ kumakan na donc Sogɛli ka nin fɔ a tɛ bari anw na o yɔrɔ la u ye fanga ɲini élection fɛ u m'a sɔrɔ u nana ɲini coup d'état fɛ u y'a ɲini kɛnɛ ma u m'a sɔrɔ u nana ɲini da fitinin fɛ u ni sɔrɔsiw jɛra ka coup d'état kɛ ka taa bon k'o ka fanga ban kuma sera k'an ka segin ka taa siraba kan olu dun b'a dɔn siraba ka kɔrɔlen u ma tɛmɛ 10% kan donc n'an taara siraba kan élection u tɛ gagner bon maintenant y'o de fɔ o don na bon wagati min na an dun b'a la an bɛ wagati min kɔnɔ o wagati min n'o ye dingɛ kɔnɔna ye bɛɛ kan k'i ŋaniya kɛ kelen ni kulukɔnɔ bɛ mɔgɔ la ŋaniya kɛra kelen a bɛ ba tigɛ cogo nɔgɔya a fɔ de ma ko nin wagati ye an ka dusukun kɛ kelen an ka hakili kɛ kelen an ka ŋaniya kɛ kelen mais a ŋaniya ka kɛ kelen ye dusukun ka kɛ kelen ye hakili ka kɛ kelen ye o bɛ sabati n'o y'a sɔrɔ danaya bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ni danaya tɛ yen e bɛ kuma a tɛ don ni danaya tɛ yen ni fɛn fɛn bɛ na n bɛ siga don a la danaya de ye fɛn bɛɛ ju ye fɛn bɛɛ sigilan ye danaya de bon o danaya in o bɛ sɔrɔ kumakan na o bɛ sɔrɔ maa yɛrɛ taabolo la o bɛ sɔrɔ maa yɛrɛ kɛcogo fana la ani wagati cogoya an bɛ wagati min kɔnɔ minnu bɛ fanga la mɔgɔ si m'u ta u y'a ta cogo min o man ɲi olu ko k'an nana de fanga ko fa tɛ an na an bɛ bɔ a kɔnɔ ka fanga di aw ma a fɔra ko e min yɛrɛ bɛ k'e tɛ kɛ fanga ɲinina ye bon ni e da tilar'i la k'a fɔ i ka mɔgɔw ye k'a y'aw fara ɲɔgɔn kan joona ko an ka fanga ya kana tila an na e dun de bɛ k'a labɛn c'est comme ne ye e équipe ye ne e Joliba ye ne ye Real ye an ka nin ta k'o kana kɛ ballon arbitre ye bon a fɔra ko n'an fila passera ɲɛfɛ ko coupe bɛ d'an ma ja arbitre yɛrɛ ɲɛ bɛ coupe la arbitre an ka bali ka arbitre mankan mɛn k'a jilaja ko ni nin binna an bɛ jouer ɲɛfɛ o bɛ jouer nin de cɛ a bɛ kelen bi an fila la bon ni arbitre yɛrɛ da tilara ala a yɛrɛ ko o don vidéo la k'i b'a sɔrɔ ala ye saraka de Ivoiriyɛnw labila bon ne yɛrɛ t'a dɔn ni saraka yɛrɛ de fana ale ni Sogɛli Bitɛr labila wa ni kɔni tilara la de a yɛrɛ ko ten ko saraka a bɛ se ka kɛ saraka de fana labila a tilara la quoi sinon charte yɛrɛ ko e tɛ k'a ye ko premier ministre tɛ k'a ye mais e b'a la ko fort de changement a y'a labɛn joona an ka élection bɛ gagner o tun man ka bɔ e da o mais comme a yɛrɛ ko k'i b'a sɔrɔ ko ala de saraka de Ivoiriyɛnw labila ale ka fɔta la bon an fana b'a miiri peut-être que ala fana saraka de bɛ sɔrɔ k'ale labila wa en tout cas kuma in fɔli kɔni y'a to ŋaniya min ni siga tun bɛ mun na a jɛra a jɛlen kɛnɛ kan de donc mɔgɔw ko non ja arbitre yɛrɛ bɛ dɔ fɛ ka ban